Alliance des États du Sahel an ko ma ko AES ni ya ta ka laje an ye sebe min da ka dun ka nyeshi CEDEAO ma ka jira ka fo an te ga tonde du CEDEAO o sharia bulu fana ke ma ka jira ni ga sebe do ka la yinige ka fo be bo tonde ala sanglende be ibolo janvier kalon nata sam 2025 ibaye ka fo janvier kalon tle mwa ani duru fo ka se mwa ko non do ma o ko ni an ga boli o bo latiga ko se ni ya ta ka laje o ko ni korofo fi ye CEDEAO nyemo fe bay ka fo ye seben fura doke ko sa dayna ka jira ka fo mi e kalo woro o bo di alisa AES jamano ma AES jamano ulu ko ni nana jatimne o kalo woro inte kan ka du ye goyi mi ye janfa ni ngana mu ye o ni terrorisme be se ka tege di nyama chugo mina jamana sabato la kilo be se ka dafri chugo mina o fero de bala ka tege u fe mi ye onga e jamana kuntigi sabaye AES to ala ulu ye haglinan do sigi singa no de communique ye o communiqué c'est vrai ibaye ka fo an ministre des affaires étrangères ni belajile taru sigi AES jabarani zola ka se ka o kala jamana don ka se ka bo ko mi bala ka labe dibidibi walela ka nyese AES jamana na deuma ni ya laje ko sa da ina mi anga chamajoro fo ka blo nyamae no Israel de division ablay maiga na le premier ministre wa na le defana ministre de l'administration territoriale la décentralisation e ko amal lettre kewa ayese ba fura doke tarata temele no bena décembre galo tlem ga ani nani ma san 2024 ka jira anga jamana ka futigi bele jilena no ye gouverneur ye anga marabulo gouverneur ka ta se Bamako district tama bele jile ka hagil no fara nyanga ka la selige la selu ka ke ka nyeshi ibe gouverneur ala marabulo mi nguna e ka la selige ka nyeshi o deuma mi CEDEAO ka janfai dibidibi wala mi labembe uve ka nyeshi AES jamana ma e ka nyafolike okoka ka ko kara blaka megoyi mi ala musa mi ni o ko ni ndamana kunungo no bena décembre galo tlem ko ani woro ma san 2024 ni bara nunu bele jile ku nganga ke ka nundu nyave gouverneur ku jo ujoro la wa mi yonga dugutila ka oni la dala mawye u bele jile ku senga do bara ina ujore femi o kaseka o bloda nyama kala luguma to ko nunu ye nyefolu ye haka ja alisa mi ye CEDEAO balaka janfa mi ndlana be fega an nyoni ga jigi adinga ko nana bela jele ka se ka bo u ka dibidi wale labelo ngama o fara bole koy iba ye fana ka fo mi ye mamunu no lugu su andi me CEDEAO ka lajere laba nununa ka fo ko ulu bena anga jamana sabai ninga o nyamo ni ko kuma nyoya no dobe talike Togo presidana no ye foro nyasimbe ye o fana tamele ko mi ye Senegal jamana kundigi mi ye Basiru Jomai FI aleni for nyasimbe ulu de kanga u fanga fara nyanga katama ko latike jamana sabai nyamo ni nyaje wasa mi yesi ga kuma ye o kase ga ulatama oni nyaje on ga jamana sababu na sorla ubesegi tugu ka o ga hagilna bwama kana CEDEAO konnana ga on ga meka hagilna minda o de CEDEAO ayan kodo alabi ayan kodo ala shini CEDEAO on na se ga do konnana tu AES akeme ga fian kura min zama o vien na tigana goyi Alliance des États du Sahel na fami no be ona o koni on ere on no na fa bo ayre jamana sabai ulu ere dun uno atono dun mamunu be AES jamana konnana o ka kana ngo be se ga do bala chugumna ani mi ye jamana do nu bulumna be se ga lakana chugumna mi ye onga premier ministre no ye general de division ablay mbayga akoni ya jira gouverneur ula ka fo munun fe be marabulo kuna ka se Bamako tama bele jele ki jo ijoro la mi onga jamana yi akase jamana sabai nga se ga wuliga jo ase flaga janfa jugumi no labe be ko ka mo fe u keme ka adla ni CEDEAO fama jugumu nu faraye u ka janfa akatu ukoro na ma ya ka be ke fana adakulu akachi uyera kujela CEDEAO jongo ala oni AES jamana akoni CEDEAO ni AES ukoni menyo zama zamana abe yini nga get dolanji dolanta kena konnana mi AES no Alliance des États du Sahel so maliba kata se Burkina Faso ni Niger ma ongoni anko do CEDEAO la ante sigi ango wani ya taka laje fasrigela no Amadou Maiga akwe ka CEDEAO taka laje de CEDEAO abe sigi singa wati mina mi jamana ta ani woro kuno ga mi Mauritanie alit nana ko fiye minga ayi sama gabo CEDEAO konnana kata inio ju Maghrebu e ko alema to jakulu segerewa inio Maghrebu fo inio ju Maghreb Arab ale tara ga to jakulu segere wani ya taka kabo do kana se bima ibaye ka fo CEDEAO e ko atafe ga ke gendarme yewa farafina club fe bolo konnana kabisa 1989 Sierra Leone mashiba mafa jugumi willayi ibaye ka fo CEDEAO
tari chungo kene gayi wa tari sendo mauga kola wani ya taka laja kokura mi adoni gama Charles Taylor o mi no tumbe bamanchi afare ka oda ayerla ka kla kana fanga nyini ibaye ka fo sede ko tari sendo o Mamour Dilonzena ka seka oko ko ke ayere taye sa 1990 ka tase sa 1998 ma fuka kla ka tase sa 2003 ma hagemi no fara yoro ko fele ngonnana ko dagosi ka kabu no temana ka boy sede o amada oma mi sa 1997 ka se 2000 ma mi jamana kuntigi korodo no Amad Tejan Kabaye Sierra Leone ibaye ka fo sede o nani sendo fana ka fagana ko jagwa sigi ka surala amadi dugudew ye ka akungwena ka bo fagana ka jagwa te ka sigi aka masaya sigi la ko nana o kera sa 1997 ka se 2000 ma ne o fana laje ma chama su haga mi mbole ma to haga do no fana temena ibaye ka fo sede o eko amache dendo blaga ta ko war jamana ka wa wati mina uluga geleo fana numbola ni Laurent Gbagbo o kuye jamana kundigi o kera sa 2003 no sa 2003 ka se 2004 ma ni ataka laje mi o ka geleya ye no ye kalata ko fe geleya ye o ko ni daraga ko yesa ko mi na tara wulu ni chama boli farana sa 2002 septembre garo 2002 o konnana no fana bolay ibaye ka fo sede o amada oma ale ko ni ata jamana de bono wala ko jamana bunu no lu farame yonga ka ge tomba kele sede o kono o jamana donga hami yirwa umbese ka don dala chuko mina je maka uboya mi danzara ble ya kana bwaga jamana ka kana aunga tabulo ni ka ofaye iba fo mabala ka livru kala sede o ami jo joro la de gale ko ni ngemesa mamo be no be sede o konna na jamana ona farafina klebi fabulo kono no o jamana kuntu ye gele ya soro abe wuli ki chesro de la al na soro la o mandi jamana de ye adoni ngama abi chesro la al ni ube faga gwenga bo fagana ko mina ko sebe korosigi no fana bolay ma be se ga fo mi ye sansaba ye mi ngoni na kala sabu ye Niger e jamana e konnana alama hinana jamana kuntu ko do fana nay Mamadou Tanja o koni nana jira sa 2009 ka jira ka fo kana sansaba fara aga manaka o koni se da wulla ki jogo sebe ko ma go fole ni ga sebe koroge aye sanction gele mi nyesa o mare ayo kele ji Niger ma adoni gama no fana bolay iba e fana ka fo se da amada o fana ma mi ye Laurent Gbagbo ni Alassane Dramane Ouattara mi ye kalata ye olu jabu bole ka bi mi seba jira Laurent Gbagbo ma ka jatimne ka ye ko mi ye adoni gama ko wari jamana kudigi Laurent Gbagbo oni France jamana kudigi tumandi olu tumba fe ga ma were sigi ga ma were mi tumbe ubolo o Alassane Dramane Ouattara o ko ni gala sabo ye ka Laurent Gbagbo ni ga fanga ni ga mangoya o mangoya li seve ni de ma hage mi fana tola o ko dafe sede o amate ke woni korota ula ma o ye mi fo ay mi be seba fora ko ba saba mo beba do akachawi ba la ki ba mani vini fara fuga se ka fa chuko chejugu mi yesede awe amma se ga fendla ola o Alassane Dramane Ouattara kele nale fagana amma manda kele ngewa ka flage ka sabake ko sada ina ibaye ka fo aka ministry dobe e ko o ma fo ka be ni kana bonnani na no abo ha choroba atabla abe sala di abe sala atabla Paul Biya est toujours candidat 80 combien 82 92 diwa ay 12 wa baru ibe ka santante ke na bo cheshi la so na be do sanke me kono ali bi il est candidat ay me ga asigla fa na me go de fo Paul Biya be 92 la bi awo sambi ko non doni abola korole Alassane fele se male se na no ayo mi jabaru masaya nyebe nimbela abe nyew mi Laurent Gbagbo o ko ninga fanga chele ko Alassane zigina manda kele fla saba nani na kebe ki karambo fana nove wani ya laje ibai adoni gama Alassane Dramane Ouattara ni Laurent Gbagbo ni nyanje ako gelela fu tara Nations Unies na kata mado nyine ka jogulu do sigi senga munu ngoni nana ko do wari masage daga ro ka sebe ko flengolo jini ga dakoloji na zaraga folo ko ka bombarder ni yo ko laje o doni kama inu Afrika ni amali nenta kada CEDEAO mate CEDEAO ma min ka du ba ko law o da dongi ma bwa fen be fila ko ni shereni abekalo shere te je kono la kibaru abekalo depuis anu yi o be ka gato tigɛ ka ke ɲɔgɔn kun Niger Abuja a fɔra sa ko ni gato tigɛ tɔn sa
ani sogo duntɔ ninnu kɔni ka benja kɛ dɔrɔn cɛkɔrɔba ninnu tɛ foyi la ka foyi dilan CEDEAO o sigi b'o min kama o tɛ ka foyi dilan ka wariw salo ka k'u kun.